An balimaw ani ɲakuma bi kibaran b'an bolo kala saw ma o de ko faso barakɛla minnu ɲɛsinen bɛ aywa wariko kɔɲɔw ɲɛnabɔli ma an ka jamana kɔnɔ ni a bɛ fɔ olu ma ko DFM ale ni aywa minnu yɛrɛ ka baara ɲɛsinen bɛ faso barakɛlaw yɛrɛ ka kɔɲɔw ɲɛnabɔli ma ni a bɛ fɔ olu ma ko GRHU aywa olu ka jɛkulu min bɛ ni olu ka hakɛ ɲini jɛkulu ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko u ka baarabila tɛmɛnenw kɔni kɔfɛ aywa u bɛna baarabila wɛrɛ kɛ aywa décembre nata aywa ninnu kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko kabini olu kɔni u ka wulikajɔ daminɛ fo sisan ɲɛ kɔni ma sɔrɔ u ka laɲini ninnu na o de kɔni kɛra sababu ye aywa min yɛrɛ décembre kalo tile 3 ye kɔni u bɛna baarabila dɔ kɔni daminɛ min sen kɔni na ko o bɛna kɛ baarabila ye min bɛna taa fo aywa dɔgɔkun 2 kɔni na aywa ninnu kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko ni u y'u ka nin baarabila nata in kɔni daminɛ min yɛrɛ ye an ka faso baarakɛlaw bɛɛ de kɔni ye u bɛɛ de bɛ tɔɔrɔ a kɔni sen fɛ ko k'a d'a kan kɔni n'i y'a ta k'a lajɛ olu yɛrɛ ka baara kɔni o bɛnnen bɛ aywa ka sarakow ɲɛnabɔ aywa ko ni dun y'a lajɛ olu bɛna dɔgɔkun 2 baarabila min kɔni kɛ o kɔni o bɛna kɛ sababu ye kɔni min yɛrɛ ye faso baarakɛlaw bɛɛ ye u ka sara ni o ye décembre sara ye o kɔni o tɛna sɔrɔ a sɔrɔ waati la o y'a jira k'a fɔ kɔni ko mɔgɔ kɔni bɛ sigi n'a ye ko kɔni min ye décembre sara ye o kɔni bɛ taa sɔrɔ fo aywa janvier kɔni camancɛ yan fan ninnu kɔni fɛ ko k'a d'a kan olu ka baarabila in kɔni o bɛna kɛ kɔlɔlɔ ye o kɔni o yɔrɔ ma o tɛmɛnen kɔ bonya an b'a jira la k'a fɔ kɔni an ka jamana kɔnɔ maa minnu ka baara kɔni ɲɛsinnen bɛ nɛgɛ labaarali ni a feereli ma aywa olu kɔni ka jɛkuluba min bɛ ni a bɛ f'u ma ko regroupement des ferrailleurs du Mali olu kɔni b'u kɛlɛ sen kan an bɛ yɔrɔ min na sisan aywa kibaruya minnu kɔni sera ma olu kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko nin baarakɛla ninnu kɔni ka dimi kun tɛ dɔwɛrɛ min yɛrɛ an ka jamana ɲɛmaaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la minisiriso min ka baara ɲɛsinnen bɛ aywa jago ko kunna ni a bɛ f'o ma ko ministre du commerce et de la concurrence o kɔni ye wale dɔ de kɔni ta ni min kɔni bɛ aywa an ka jamana maa minnu bɛ baara kɛ nɛgɛ koɲan ko kɔni na k'olu kɔni jagoya nɛgɛ fɛn o fɛn b'u bolo u kɔni kana bɔ n'a ye an ka jamana kɔnɔ ka taa feere yɔrɔ wɛrɛ aywa o de kɔni kɛra sababu ye min yɛrɛ nɛgɛ feerelaw kɔni o y'a jira k'a fɔ kɔni ko olu diminen don nin waati in na ko k'a d'a kan nin wale in kɔni kun foyi t'a la ko n'i y'a ta k'a lajɛ min yɛrɛ an ka sariyaw ye ko wale in kɔni a b'olu sɔsɔ wa ko ni o yɛrɛ bɔra yen min yɛrɛ ye wale in ye a bɛna kɔlɔlɔ caman lase olu kɔni ka baarakɛlaw ma aywa ninnu ka ɲɛmaaw kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko an bɛ yɔrɔ min na sisan min yɛrɛ ye maa 9,000 ani kɔ de ye olu de kɔni ka baara ɲɛsinnen bɛ nɛgɛ feere yɛrɛ ma aywa ko n'i y'a ta k'a lajɛ olu dɔw yɛrɛ bɛ u ka baarakɛlaw bɛ taa fo mɔgɔ 200 ni kɔ la aywa ko nin wale in kɔni bɛna kɛ sababu ye min ye maa caman ye u kɔni bɛ u ka baara kɔni a bɛna tiɲɛ u bolo ko k'a d'a kan u ka nɛgɛ kɔni a tɛna se ka feere k'a ban aywa o hukumu de kɔnɔna na u y'a jira k'a fɔ kɔni ko ni an ka jamana ɲɛmaaw n'u ma nin wale in kɔni bɔ yen ko a bɛ se ka kɛ sababu ye aywa u bɛ se ka ɲangi tiɲɛni fɛn o fɛn kɔni donna olu kun nin wale in kɔni hukumu kɔnɔna na cogo min na jamana yɛrɛ kɔni a bɛ tila k'o fɛnɛ bɛɛ sara aywa an balimaw ni kunnafoni de tun b'an bolo k'a las'aw ma bi ani cɛ ka tulo ma jɔ la